Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Dugutigi ni wari dafara e passé da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An b'aw fo ka koɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔn bɛ janni n ka kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw danga na wulada in na bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka sanga ni bi alamisa uti kalo tile 28 san 2025 aw bisimila an ka bi kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ Moritani jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maramafɛn ka tɛmɛ olu ka jamana fɛ ka na di maa jugu ma ko olu ma sɔn ka sɔrɔ u ma se ka dalu jɔnjɔn bɔ ka a bin u ka kɔrɔfɔ kun kɔrɔ Kasim Traoré ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan ka se ka faamuyali bonya a ko la CEDEAO jɛkulu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna jɛkuluba sigi jɛkulu mun ni a bɛ bamantiya ni juguya walew kɛlɛ ko jɛkulu mun kɔnɔ ni u mago bɛ miliyari caman na dollar wala ka se ka o baaraw bila sen kan ko b'a yɛrɛ k'a fɔ CEDEAO ye tiɲɛ di AES jamanaw ma olu mun kan yɛrɛ k'a fɔ a ka kan an ka bamantiya de kɛlɛ ka ɲɔgɔn to yen nɔ n'an bɔra o kɔnɔna la farikolo ɲɛnajɛ ko sira fɛ diɲɛ kuru karaka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ni o ye Ligue des Champions ye o tirage au sort kɛra mun jɔra maaw hakili la kosɛbɛ Barça ani Paris Saint-Germain olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bakuruba kelen kɔnɔ ni o ye groupe ye
anga sekoni dongo tigla mogo ba munu kumbe no ni oye bigini bagaga maramba an fakata se baban konema ko olu blala bi songmada na uye kana bla soronga ke kiri abeto sena obetu ka so nga kiri topto sena nunde anga wala na kibaro la bakuluba do ye amina do munu kono soni ka wala wala ke awye ama fo ayaw sogole nyuma ko nyuma janinga bolo sraw bela jelena soni amna wala wala ke awye ame foli kurakura ka da aw kulo kan aw minnu ye jani suganti yaasa bɛ se ka bɔ diɲɛ kibaruw kalama cogo min na ani malitaw CEDEAO ni o ye farafina tile bi an fɛ jamanaw ka jɛkulu ye jɛkulu in k'u kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ a ka kan fintigila ka jɛkulu ka sigi mun bɛ kɛ sababu ye ka bamanciya wale ka o kɛlɛ jɛkulu mun ni an ka jamana saba AES jamana ɲɛmaw ye da Kongo k'a fɔ anw bɛ bɔ nin tɔn in kɔnɔ baw an tɛ ka an yɛrɛ lakodɔn ni CEDEAO ka hakilinaw ye i n'a fɔ CEDEAO u tun ye a laɲini cogo min na ka gɛrɛntɛw ta k'a da anw ka jamanaw kan ka sanga ni fanga yɛlɛma waatiw ye ko AES jamana ɲɛmaw kun kɛmɛ ka a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko an ye jɛkulu kelen ye yanni aw ka gɛrɛntɛw ta k'a da anw kan u yɛrɛ kun kɛmɛ ka yira k'a fɔ k'u bɛ jɛkulu sigi jɛkulu mun ko ni o bɛ kafo jaso ko ka o kunbɛn an ka jamana ɲɛmaw kun y'a laɲini de yanni a ka jɛkulu sigi jɛkulu mun ni a bɛ kafo jaso ko coup d'état ko k'o kunbɛn munna aw tɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yaasa ka se ka bamanciya walew k'o kɛlɛ an bɛɛ ka se ka fanga fara ɲɔgɔn kan olu mun ye diɲɛ bɛn jugu ye nin waati in na ko nin hakilina in a bɛ tiɲɛ de di AES jamanaw ma bawo ko CEDEAO y'a yira k'a fɔ a ka kan de jɛkulu ka sigi jɛkulu mun ni a bɛ bamanciya wale tigilamɔgɔw kɛlɛ k'u kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ nafolo mun n'a kan ka don o fintigila ka jɛkulu sigili la k'a bɛ taa jɔ dolari wari miliyari 2 ani kɔ ko ka se ka nin fintigila ka jɛkulu in sigi u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fintigila ka jɛkulu min bɛ sigi k'a ka kan farafina tilebiyanfan gun kan fanga ka se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa bamanciya ni juguya kɛ wale tigilama minnu ni olu ye an bɛɛ lajɛlen jugu ye n'u bɛ ka cɛɲɛ ka fuga jamanaw k'u sɛgɛn kosɛbɛ ani fo ka taa se AES jamanaw ma kibara in a bɔra ka bin kunnafoni sira min bɛ ni o ye agence Ecofin ye ka yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ don nataw la AES jamana ɲɛmaaw fɛ u kɛlen ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ka kan finitigilaka mɔgɔ 260 kɔ k'o ka bila sen kan mun bɛ kɛ finitigilaka kulu in kɔnɔ ka se ka bamanciya kɛlɛ AES fo n k'a fɔ CEDEAO o jamanaw kɔnɔna la nin waati in na yɛrɛ la k'a fɔ AES jamanaw tiɲɛ dira anw de ma bi bawo an ka jamana ɲɛmaaw olu kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ yanni an ka gɛrɛntɛw ta k'a da ɲɔgɔn kan gɛrɛntɛ mun ni maa man ka da a manifin ɲɔgɔn kan sanction inhumaine yanni an ka jamanaw k'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn filɛ ni ɲɛjugu ye bamanciya kɛwale tigilamɔgɔw de bɛɛ lajɛlen jugu ye bi cɛn ka fuga jamanaw CEDEAO jamanaw AES jamanaw an bɛɛ jugu ye kelen dɔrɔn de ye ni o de ye bamanciya wale tigilamaw ye ko a kun ka kan kabi waati jan ni fintigila ka jɛkulu in de kan ka sigi ka se ka bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamɔgɔw sigi ko ni kuma in de sa CEDEAO maaw olu y'a ye k'a fɔ a kan ka sigi o b'a yɛrɛ k'a fɔ u kan ka AES jamana ɲɛmaaw ka an ka ɲɛmaaw ka tiɲɛ segin an ma bawo k'an ka jamana ɲɛmaaw ye nin kuma in fɔ a mɛnna a bɛna fɔ an ka jamana ɲɛmaaw a bɛ waati jan bɔ olu kun ɲɛ b'a la k'a fɔ bilankɔrɔ o de tɛ malo yaasa an ka se ka bamanciya wale tigilamɔgɔw kɛlɛ a ka kan finitigila ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka bila yaasa an bɛ se ka lakana sabati farafina tilebiyanfɛ jamana bɛɛ lajɛlen na ko nin b'a yira k'a fɔ AES faraɲɔgɔnkan mun ni an y'a kɛ o de ɲɔgɔn tɛ ka se ka bamanciya wale tigilamɔgɔw kɛlɛ bawo maa kelen tɛ se ka ni maa jugu ninnu maa minnu ni diɲɛ jamana wɔɔrɔw kɛn bɛ ka bolo don u kɔrɔ a man kan maaw ka an to ɲɔgɔn kelen na f'an ka fara ɲɔgɔn kan de yaasa ka se ka bamanciya wale ani juguya wale tigilama ninnu maa minnu bɛ ka basigi tiɲɛ lase farafina tilebiyanfɛ gu kan ani fan caman ka se ka u dagabɔ an da la kɛba n'an bɔra kɔnɔna la Moritani jamana
i n'a fɔ jalaki binna u kan cogo min na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko marifa min bɛna di kulu marifatigiw ma ni o ye bamanciya wale tigilamɔgɔw ye a maramafɛn caman bɛ tɛmɛ Moritani jamana de fɛ. Moritani jamana ɲɛmaaw bɔra k'a fɔ k'u b'o kɔrɔfɔ galontigiya nka u ye dalilu min di dalilu jɔnjɔn tɛ a tɛ maa mun nafa yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ o ko in na. Kasim Tarawele bɛ ɲɛfɔli caman kɛ Keba an bɛ taa i fan fɛ ka o ɲɛfɔli lajɛ. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na kunun ni kunnasinigo ani bi Moritani jamana an y'a yira u la k'a fɔ bamanci wale ɲugawale kɛbaaw kɔkɔrɔdɔbaw bɛ tɛmɛ yen fɛ u ka minɛnw bɛ tɛmɛ Moritani fɛ. Moritani jamana ni jamana wɛrɛ cɛ siran ɲɛnabɔ minisiri ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye ko min ye Moritani ye k'ale tɛ tɛmɛ sira ye Ukrainikaw olu ka minɛnw ka na ni o ye ko bɛna Mali ale ni cɛncɛnfuga jamanaw ko ka olu don gɛlɛya kɔnɔna na. Tiɲɛ don min ye waleya in ye seereya jɔnjɔnw caman bɛ a la nka min ye Moritani ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ siran ɲɛnabɔ minisiri a ye kuma minnu fɔ daluyaw y'a jɛ dɛ a kun kan ka daluyaw fɔ daluya minnu bɛ u jɛ k'u jabajɛ k'u bɔ nin ko in na pewu. Minisiri ale ye fɛn min fɔ nin ye k'olu sen tɛ a la k'olu ma fosi kɛ daluya jɔnjɔn tori tɛgɛ a ma se ka o fɔ maaw ye k'u yɛrɛ lajɛya ka bɔ ni fɛnw ye fɛn minnu b'a yira k'a fɔ ko Ukraine wolomasiri tabaw tɛ don olu fɛ yen u tɛ ka bamanciwale ni min ye burudamɛjɛkulu minnu ma anw fɛ yan olu kɔkɔrɔma don k'olu dege baaraw la ka tila ka sira yira u la tuguni min bɛna anw ka jamanaw olu bila gɛlɛya kɔnɔ ni bingali waleyaw ye. Moritani kun kan ka min fɔ n'a m'o fɔ n'a to a dɔn k'a fɔ ko bɔ kɛlen don o kalama o ye k'a fɔ kabini Ukraine lasigidenso dayɛlɛla u fɛ yen sɔmin kɛra olu la sabula maa minnu bɛ baara kɛ o kɔnɔna na ani o lasigidenso in ka laɲini yɛrɛ ye min ye ani a fɔlen don k'a bɛ baara mun na olu cɛ ka jan ko jɛgɛjala ni baji. Mali ale wolomasiri tabaw olu y'a yira kuma caman k'a fɔ ko min ye bingalikɛlaw ye minɛn minnu bɛ u bolo u ka sɛgɛsɛgɛlikɛ minɛnw u ka ɲininikɛ minɛnw o bɛɛ lajɛlen taamaseerew ani fɛn minnu sɛbɛnnen n'o kan o ye Ukrainikaw tɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka wolomasiri tabaw y'u boloda maaw ka sofarakaw fɛ yen a yira k'a fɔ maramafɛn minnu minɛna o ko kɛnɛ kan olu kɔni bugunatigɛ min b'u kan ani tamaseere min bɛ u la o ye Ukraine ye. O kɔfɛ tuguni daluya min bɛ yen o ye k'a fɔ Ukraine yɛrɛ a wolomasiri tabaw u ka baaraw u tɛgɛ nɔ yera a mɛnna jasiraw fɛ jasira minnu na n'u ye burudamɛjɛkuluw dɛmɛ minnu kun ko ka Mali tilan Moritanikaw fɛ yen n'olu bɛ ka baara kɛ bi u bɛ k'u dege mun na drone min bɛ yen n'a fɔ o ma ko FPV ale ni dugujukɔrɔmugu waleya cɛjugu minnu bɛ ta sa ka don Mali yɛrɛ kɔnɔna na ni cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen sigana bɔra kuma na nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na nka min ye Moritani jamana ni jamana cɛ siran ɲɛnabɔ minisiri ye ale ko tiɲɛ tɛ ko ale ma da a la nka daluya jɔnjɔn o tɛ a bolo bi min ye Ukraine ka lasigidenso min bɛ Moritani kɔnɔna na a bɛ baara min na o dogolen tɛ maa si la sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye Ukraine sɔrɔdasiw ye u jigiyɔrɔ n'u taayɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye yen ye wa min ye maramafɛnw ye minnu bɛ ka ye bi bamanciwale ɲugawale kɛbaaw bolo Mali dugukolo kan a bɛɛ lajɛlen a minɛn n'a bakuruba n'a dilanyɔrɔ n'a sinsinyɔrɔba o ye Moritani ye bi. Farafinakaw ye nin ko in faamu a mɛnna farafina jamana caman y'a faamu politiki wanew y'a faamu maa minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ani kunnafonidilaw olu y'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in bɛ senna a mɛnna ale Moritani kelen yɛrɛ kɔnɔna na bamanci burudamɛjɛkulu minnu bɛ yen olu ye u bɔ ni Faransi télévision so 2 ye k'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka nin waleya ninnu kɛ olu fɛ yen wa min ye hali o kunnafonidilaw ye u donna Moritani de fɛ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Mali dugukolo ale kɔnɔna na bi ISC ale y'a yira k'a fɔ sa min ye Moritani ka kɔfilajɛgɛya ye Moritani bɛ baara mun na dibi la u b'a dɔn k'a fɔ ko Ukraine de b'u bolo kɔrɔ wa min ye Ukraine ye o de fana bɛ ka bamanciwale ɲugawale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔma don ka kɛ ni diɲɛ magobatigiw olu ka sew n'u ka wulikajɔw ye. Farafina dun min ye sigiɲɔgɔnya o gasi baara ka gɛlɛ
o de kama Mali ale tun y'i mantu o de la Mali ale kun t'a fɛ ka fɛn fɔ nka waati laban in na a nana ye k'a fɔ waliya damadɔ kɛra Moritanikaw fɛ o tɛ se ka kɛ makun kɔnɔna na o tɛ se ka kɛ daden kɔnɔna na fo bɔ ka kɛ ɲɛfɔli ka kɛ min ye Moritanikaw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko min ye janto kɛlen don u la wa u la kɔlɔsilen Tezawaten bin kɛra an ka wolomasiriw ka yɔrɔ min na ye min ye juillet kalo tile 24 ye Mali wolomasiri tabaw y'a yira ka sigana bɔ bɛɛ la ko min ye bamanci jɛkulu minnu bɛ yen burudame jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kɛlen ka marifa ta nin waati in na kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko ni bamanci wale n'u ka walekɛbaw ye wulikajɔ kɛ ni min ye a maaw bɛɛ lajɛlen Ikɛrɛnikaw don minnu bɔra Moritanikaw fɛ yen wa sigana tɛ o la o kuma in fɔra k'o bɔgɔrɔ dɔn min ye Ikɛrɛni yɛrɛ ye a m'a dala cɛ o la koyi a ka lasigiden bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen olu bɔra k'o ko sɛbɛntiya k'o da kɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye kɔsa in na Mali furancɛla wasanbilo kɔnɔna na maa min bɛ yen n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye utukalo tile 24 ale y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Moritani wa ko Moritani jɔlen don cɛncɛn fo ka jamanaw dafirili kan koyi ka basigibaliya k'o ɲɔ ɲɛ ye min ye Fɔnba ye ale ye maa min dogolen tɛ politiki bankun kan an ka jamana kɔnɔ a ka kumaw ani kuma minnu bɛ sanga ɲɔgɔn ma o ye k'a fɔ fana bamanci wale n'u ka walekɛbaw u ye wulikajɔ min kɛ nin utukalo tile 19 farabugukaw fɛ yen Ikɛrɛni tɛgɛnɔ bɛ o la min ye bamanci jɛkulu tɛgɛnɔ bɛ o la wa ni maa min tɛ nin waati in na farabugu yɔrɔ dɔ keba farabugu ale bɛ Mali ni Moritani de ni ɲɔgɔn cɛ o wulikajɔ o ko kɛcogo o ma dogo maa si la wa min ye Mali ɲɛmaaw ye u ye ko caman faamu u kun y'u mantu u kun y'u da de u kun ye ko in to ten nka olu tun bolo Moritani kun kan ka kɛ jamana ye min bɛ jamana in dɛmɛ ka bɔ a ka nin gɛlɛya in kɔnɔna na ka se k'a dɛmɛ kɛlɛ in na nka n'o tɛ jalakili kɔni bɛ ta ka ɲɛsin u ma hali n'u bɔra ka daluyaw bɔ daluya wɛrɛ fana bɛ yen min ka girin nin bɛɛ lajɛlen ye wa don nataw la Mali a tɛna da so da la a na ɲɛɲinini kɛ a ko la ka se ka bɛɛ lajɛlen la faamuya waleya min bɛ ka kɛ Moritanikaw fɛ bi ka ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔnfɛ yanfan a n'a Kayi yanfan. N'an bɔr'o kɔnɔ an ka jamana sɔrɔfe kɔnɔ saba mun bɛ yen nɔ ni o ye artisi Babani Kone, Bigini Bagaga ani Maramba ni olu kun lasagolen don a bɛ kalo kelen bɔ nin waati in na a yɛrɛla k'a fɔ ka sanga ni bi alamisa utikalo tile 28 ko dɔnkilidala ninnu k'u ye kɛnɛmala sɔrɔ u bɛ taa u ka so nka a yɛrɛla k'a fɔ ko kiri bɛ to sen na bawo ko kiri tɔw jaabi labanw ko o bololamɛ ka bila Septembre kalo tile 29 o bɛ tali kɛ Babani Kone ale ni Maramba olu ta la Bigini Bagaga ko ale ta bolodan bɛ k'a bila Octobre kalo tile 6 la ko yaasa ka se ka kiri tɔ ka a kow kun cɛ jalaki min kun binnen don ni dɔnkilidala ninnu kan ko o de ye u ye ɲɔgɔn nɛni bɔlɔsira sanfɛ wa nɛni ninnu k'a bɛ ka kɛ sababu ye maa wɛrɛ bɛ k'u da don nɛniw na ni ka gɛlɛya lase jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma n'u b'a wele nanzarakan na ko atteinte aux mœurs ko o de kun jalaki binnen don dɔnkilidala saba ninnu kan n'an bɔr'o la an bɛ taa Zambikaw bara an ka jamana kɛnɛya minisirimuso ale kun bɛ kɛnɛya ko tako 75 jalajɛba mun ni a bɛ ka kɛ farafina gun kan kɛnɛya ko bunakun kan diɲɛ seleke naani tɔnba mun bɛ yen kɛnɛya ko sira fɛ ni OMS ye a farafinata a yɛrɛla k'a fɔ ko u ka jalajɛba in kɔfɛ an ka jamana kɛnɛya minisirimuso médecin colonel Assa Badialo Touré ale ni Zambikaw ka kɛnɛya minisiri Dr Elijah Mushima o ye ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn mun ni u bolila an ka jamana ani Zambi an bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di yaasa kɛnɛya ko bɛ se ka sinsin jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cakɛɲɔgɔnya ɲumanw sababu la a yɛrɛla k'a fɔ halisa Zambikaw bara ko nin kɛnɛba in ni o bɛ tali kɛ farafina gun kan kɛnɛya ko sira fɛ OMS Afrique olu ka jalajɛba in ko a baaraw kun cɛra baara mun ni bɛnkan caman sɔrɔla a kɔnɔ farafina yɛrɛ gun kan kɛnɛya a sira fɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko an ka jamana tɔgɔ la médecin colonel Assa Badialo Touré ale bɛ yen nɔ ni danaya yɛrɛ dara a kan k'a kɛ OMS farafina gun kan
o ɲɛmamuso dankan ye vice présidente arala k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan tɔmi sigira kosɛbɛ fanga bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di yaasa ka kɛnɛya ko ka kologiriya farafina fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani fɔ ka taa se bana gɛlɛn minnu ni olu bɛ na n'a bɛ wele ko urgence ka se ka olu kunbɛn cogo ɲuman ka o sɛbɛntiya ani fɔ ka taa se bilankɔrɔ minnu n'a kan ka bila kɛnɛyako sira fɛ yaasa kuma o kuma bana minnu bɛ to ka na pandemi ni epidemi n'a ɲɔngo ka se ka olu kunbɛli sira kɛ sira ɲumanba ye bana minnu n'a kɛ mɛ ka farafina jamanaw sɛgɛn ni o ye sumaya bana ye sumaya bana bɛ se ka kɛlɛ ko ɲuman cogo di ka ban pewu ka bɔ farafina kɔnɔ ani fɔ ka taa se jibaatɔw ni o ye musolakaw ye ka olu to jibaatɔya o sira fɛ ani u ka lasirili kumaw bana minnu bɛ u sɔrɔ ka se ka o kɛ ani fɔ ka taa se den minnu ni u b'a na a bange ka se ka denw ka kɛnɛya ko ka a bɛɛ sinsin yaasa muso jibaatɔw ani den nɛrɛnin ninnu olu ka se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ bana minnu bɛ yen ni olu tɛ yɛlɛma ko o banaw ka jugu kosɛbɛ ko kɛnɛ in kan kuma bolilaw fana kan ka se ka o kunbɛn cogo ɲuman ka sɛbɛntiya farafina kɔnɔ arala k'a fɔ ko nin waati in na nafolo min ni a kan ka bila farafina gun kan yaasa ka se ka kɛnɛyali baara kɛ ani mago bɛ jɔ maa min na ka se ka maa minnu furakɛ o bɛ t'i jɔ mɔgɔ miliyari 1 hakɛ olu de kan ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ farafina kɔnɔ o de la k'a ka kan jɛkulu in kan ka baaraba kɛ yaasa ka se ka kɛnɛya ko o sinsin an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la kiba kajolokaw bara kajolo komisariya de polisi olu ye wulikajɔba dɔ kɛ baara mun n'a kɛra sababu ye u taara u tɛgɛ da siganama dɔ kan siganama mun ni a kun kofɔra baw ko moribabugu komisariya olu de tun bɛ ka maa in ɲini maa in a bolila ka taa a yɛrɛ sɔrɔ mali ani Côte d'Ivoire dancɛ la Zegwa arala k'a fɔ ko maa in kun kɛn bɛ ka nafolo miliyɔn 200 ka o de daraki ka a minɛ ka bɔ dɔ la ka boli n'a ye ko ka fiɲɛ duru kajolo komisariya de polisi ɲɛmaa mun bɛ yen nɔ ni o ye kapitɛni Fode Kiabu ale n'a ka cɛbalenw k'u ye larawuli ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka fan bɛɛ lajɛlen bila sen kan ni ka taa u tɛgɛ da maa kofɔlen kan zigakaw bara arala k'a fɔ nin waati in na maa in ko a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ jɛkulu bolo ni olu ye moribabugukaw ye yaasa a ye nafolo mun daraki danaya kun dala kan ka nafolo kalifa la na a ye fiɲɛ duru ni nafolo mun ye ka se ka t'i jɔ o baaraw kunkɔrɔ ni waati in na a bɛ fintigilakaw ka bolo kan yaasa ani ɲangili mun ka kan nin ko in kɔnɔ ka se ka tɔ bugunatigɛ ka o ɲangili da a kan yorosokaw bara cikɛlaw kɛ mɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ u kan baw ko tumu dɔ bɛ ka don u ka foro la ni a bɛ ka kɛ sababu ye ka ɲɔ ani kaba k'a tiɲɛ u ka tumu mun bɛ yen n'u b'a wele ko champignon ko nin tumu kofɔlen a bɛ gɛlɛyaba de lase sɛnɛfɛn ninnu ma o de la ko olu jɔrɔn bɛ u ye wele bila dugu ɲɛmaw ani jamana ɲɛmaw minnu bɛ tigɛko bunakun kan ka tigɛfɛnw ka olu furakɛ fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa ka se ka fura d'u ma fura min b'a to n'u bɛ se ka u yɛrɛ kisi ka bɔ nin tumu kofɔlen ma yaasa samiya ka se ka kɛ jaabi ɲuman ye u fɛ ɲɔrokaw bara dugu 6 olu de jɛra ka kalikan ta k'a fɔ ko olu bɛ na musolakaw ka furu joona ko k'o kɛlɛ ani fɔ ka taa se nɛgɛkɔrɔsigi ma a la k'a fɔ dugu 6 min bɛ yen ni o dɔw bɛ tali kɛ yerere nomo kamane karta korokojo ani fɔ ka taa se o n'a ɲamini bɛɛ lajɛlen ma daraba la sanbalanbe olu bɛɛ lajɛlen ko o dugu ninnu u ye bolonɔ bila sɛbɛnna ka yɛrɛ k'a fɔ ko bogotigininw ka furu ka sɔrɔ o furu kuma ma se ko olu bɛna o walew bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ko olu labɛn bɛ k'o kɛ u ka dugu 6 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani fɔ ka taa se k'u ka nɛgɛkɔrɔsigi ko k'o kɛlɛ ha ka ja musolakaw kan ni bolonɔbila sɛbɛn kɛra duguden ninnu ani jɛkulu cɛ jɛkulu mun ni olu bɛ musolakaw ka hakɛw la parce que ko association pour la promotion des droits des femmes ani fɔ ka taa se UNICEF ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la kayikaw bara kalanbulon dɔ sigira ni a kun cɛra ka kɛ ni alamisadon ye kalanbulon mun n'a tun bɛ sen na yaasa ka se ka finitigilaka minnu ni olu bɛ baara kɛ dancɛ kɔnɔnaw la ka olu kologiriya ani fɔ ka taa se maa minnu bɛ tugannata kɛ ni olu bɛ segin olu ka koɲɛw bɛ lakɔlɔsi cogo di ani fɔ ka taa se u bɛ se ka dɛmɛ cogo di ko finitigilakaw kalanbulon kɛra o kun o hakilinaw de kan arala k'a fɔ ko mɔgɔ 45 maa nanama sumalenw sivilu b'a la ka fara finitigilakaw kan
yaasa ka se ka dancɛ kɔnɔnaw la ka lakana ka sinsin ani maa minnu bɛ taa tunganata kow la ka olu ka koɲɛw ka u ɲɛnabɔ yaasa u bɛ se ka fɛnɛ ka segin k'u don baaraw la cogo min na u ka se ka baara kɛ jamana kɔnɔ ko kɔrɔfɔ in a kalanbulon in a kɛra dugu ɲɛmaaso marabolo ɲɛmaw ani fo ka taa se au conseil des réfugiés olu ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la sajolakaw bara u ye yirituru baara dɔ dabɔ yirituru mun ni a kɛra ka kɛ ni o ti kalo tile 28 ye bi alamisa in kɛnɛ mun kana yɛrɛ la k'a fɔ ko a san 2025 ta in u y'a kumakun kɛ ka se ka jiri turu yaasa k'an ka kungow lakana ni ka ja kɛlɛ ko jirituru baara in ni sigida ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka hakilina don a ɲɛmaya kun bɛ u ka baba kumadan bolo ni o ye perefe sajola perefe amadou kasoge ani fo ka taa se dugu ɲɛmaw ani maa minnu bɛ ji ni kungo lakana ko bunakun kan olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ in kan ka se ka taa ɲɛfɔ sajolakaw ye jirituru o bɛ nafa mun se sigida ma ka kungow lakana bugunikaw bara sifinakaw ka jɛkulu ko mouvement des jeunes leaders olu ye yɔrɔ sanuyali baara dɔ boloda ka se ka taa ɲɛmanw cɛ ka bɔ yɔrɔw la ani buguni duguba kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen ka se ka duguba ni a sigidaw bɛɛ lajɛlen sanuya sifinakaw olu ye wele bila o sifinaka ɲɔgɔn ma ani bugunika bɛɛ lajɛlen ko marabolokaden bɛɛ lajɛlen sifinakaw galabu bɛ u la ko o ka kan u ka se ka taa ɲɛmanw cɛ ka yɔrɔ furan ka sanuya baw yɔrɔ sanuyali ko o bɛ na ni kɛnɛya sinsinni de sigasokaw bara kɛnɛba kan ka sigi kɛnɛ mun ni o bɛ tali kɛ seko ani dɔnko kɛnɛba kan ni a bɛ kɛ sigaso bala ni o tɔgɔ la festivali ba mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen labɛnna an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso ale fɛ ka fara sigaso marabolo ɲɛmaw kan a yɛrɛ la k'a fɔ ni festivali ba in ko a nun donni ba bɛna kɛ sini jumadon bamako yan nɔ ni ka sɔrɔ ka taa a baaraw daminɛ sigasokaw bara n'a a bɛna kɛ octobre kalo tile 9 ka taa bila a tile 11 na a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni kɛnɛba in bɛ kɛ balani yɛrɛ nafa ye jumɛn ye ani bala jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka laadakɔrɔw jango sɛnɛfɔw olu ka fɔlikan ni an ka seko ani dɔnko bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ ni kɛnɛba in seko ni dɔnko kɛnɛ in ko u y'a bonya ni a karama bɛɛ lajɛlen ta k'a sigi an ka jamanakuntigi kɔrɔ général d'armée Assimi Goïta ni ka a den fa ka o di jamana premier ministre ma général division Abdoulaye Maïga ko nin kɛnɛ in a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Burkina Faso Côte d'Ivoire bɛɛ bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ sigasokaw bara yaasa ka se ka bala ka a sankɔrɔta kiba an bɛ t'i fan fɛ i ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ yanni an ka taa an ka jamana kɔkan kibaruw kɔnɔna la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seko San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An ka bi jamana kɔkan kibaruw kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso kaw bara Burkina jamana ani Oman jamana ye u bolonɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn mun ni a bɛ kɛ ɲɛtaa sira fɛ investissement ni arabu jamana in ko u ka minisiri dɔw nana ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la ka sanga ni uti kalo tile 28 ye ni o bisimilara Burkina Faso jamana minisiri mun ka ca o ɲɛsin bɛ jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ani fo ka taa se Oman jamana olu fana ka o minisiri ma ko kan ca o minisiri Abdul Salam bin Mohamed Al Mourshidi a yɛrɛ la k'a fɔ ko Oman ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ musakako bunakun kan ko fond souverain olu ni Burkina Faso jamana ye bolonɔ bila sɛbɛnna ko baarabaw bɛna kɛ ɲɛta kuntalajan sira caman ani bolonɔ bilala sɛbɛn caman na mun ni o bɛ
jɛɲɔgɔn ɲuman k'o kofɔ Burkina Faso jamana ani Arabu jamana Oman jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ɲɛta siraw bɔ. Niger kaw bara Niger jamana ɲɛmaya yɛrɛ k'a fɔ ko Faransikaw ka pankulu dɔ tɛmɛna Niger sanfɛ. U ye sanfɛ sira mun ni a kun tigɛra Faransikaw la ko nka ka kɛ ni pankulu in gɛlɛya de kun y'a sɔrɔ. Pankulu mun ni o ye RBC A330 Air France ka pankulu dɔ de don. A tɛmɛna Niger sanfɛ sira fɛ ko pankulu in kun bɛ ka bɔ Faransi faba ni k'i kunda Malabo de kan nka ka sanga ni pankulu bolibaga ye a yira k'a fɔ ko gɛlɛya de ye pankulu sɔrɔ n'o tɛ Niger sanfɛ sira bɛɛ lajɛlen tigɛlen don Faransikaw ka pankulu la ko o de la gɛlɛya in de kama urgence ale jagoyara ka tɛmɛ Niger sanfɛ sira fɛ ko yaasa kɔlɔlɔ kana se pankulu ani a kɔnɔna maaw ma. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ale bɔra ka t'i ka cɛbɔya sɛbɛn candidature ka taa o déposer ko in kɛra ka sanga ni utikalo tile 26 in ye ni ka a kan bɔ jamanakuntisigiya nɔfɛ ni o y'a yɛrɛ sigiyɔrɔ ye o baara minnu kan ka kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ka sanga ni octobre kalo nata in ye. Kalata ɲɛnabɔli jɛkulu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la a kɛra o jabala la commission électorale indépendante CI a yɛrɛ la k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara a nɔfɛma camanba de bɔra ka taa kɔkɔrɔma don ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛ a ka fanga ɲini k'a kɔkɔrɔma don bawo ko olu b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka baara mun kɛ a bɛ taa olu munna fan fɛ nka fanga sinamatɔnw olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara ko a bɛ na a yɛrɛ jɔyɔrɔ ɲinini mun kɛ k'o y'a ka mandat 4nan de ye k'o dun bɛ sariya sɔsɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ fanga sinamatɔnw ka fɔ la. Senegali jamana ni Faransi jamana bɛ ka boloɲɔgɔnmaw kɛ nin waati in na ka sanga ni utikalo tile 27 in ye. Senegali jamana ɲɛma Basiru Diomaye Faye ale bɛ taama la Faransikaw bara a kunbɛra Faransi masakɛ dagayɔrɔ la Élysée ni ka daraka dun kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ mun na a kɛra baara ɲɔgɔnya olu bunakun kan Senegali jamana ani Faransi ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la bawo ko kɔsada in na Faransikaw ka kɛlɛ daga minnu tun bɛ Senegali jamana kɔnɔ olu ye kɛlɛ dagaw ta k'a di Senegali ka denw ma ko Senegali fintigilakaw yɛrɛ ka u janto o la waati na ko nin kɛra kuma la kuma min na ni o tɛmɛna jalaja in bɛ boli jɛɲɔgɔnya caman ani fo ka taa se Senegali jamana ani Faransi jamana ka ɲɛta o sira caman fɛ. Congo RDC jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaayaso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ fintigilakaw ka ko bunakun kan fintigilaka ɲɛmaa min bɛ ni o inspecteur général des forces armées ale ye fintigilaka caman wele ko u ka taa u yɛrɛ ɲɛfɔ bawo ko fintigilaka ɲɛmaa caman bɛ yen nɔ kun jumɛn de la kulu marifatigi bamaciya wale tigilamɔgɔ minnu bɛ ni o ye M23 kulu marifatigi ninnu bɛ ka gɛrɛntɛ ta ani ka bɔnɛ da Congo RDC ka denw kan ko k'a sɔrɔ ni kulu marifatigi ninnu kabi waati jan u ka yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Bunagana ni a kɛra kabi san 2022 kun jumɛn de la halisa M23 maaw kɛn bɛ ka u daga o yɔrɔ in na fintigilaka jɛkuluba ninnu ɲɛmaaba ninnu olu tɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ kun jumɛn de la kɛlɛ tɛ ka se ka ban ko fintigilaka ninnu u ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaaso ka se ka a faamu maa minnu ni olu welela a bɛ taa maa 41 hakɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ o maaw la jalatigiba generali maa 32 o b'a kɔnɔna la fo ka taa se jalatigiba colonel maa 6 ko u ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ka se k'a faamu kun jumɛn de la kulu marifatigi ninnu halisa u ka wulikajɔ n'u ka nijuguya walew tɛ ka ban RDC jamana kɔnɔ. Urandakaw bara Uranda jamana ale ye tunganata la maa dɔw ka olu bisimila ni sanga in na maa 7 olu de ye bisimila minɛ Uranda jamana kɔnɔ minnu kun dan bɛ ka bɔ Amɛriki jamanaw la ka sanga ni octobre kalo camancɛ yanfanw ye. Uranda jamana kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛ na tunganatalaw ka u bisimila Amɛriki jamana ye tunganatala minnu gɛn ka bɔ Amɛriki jamana kɔnɔna la. Urandakaw ka fanga kumaba busentigi porte parole Yolande Mokolo ale yɛrɛ k'a fɔ ko maa 7 minnu nalen filɛ nin ye Urandakaw de y'a laɲini maa minnu ni Amɛriki y'u gɛn n'a ka di minnu ye ka na Uranda jamana kɔnɔ Uranda b'u bisimila ka dagayɔrɔ d'u ma ni ka baara d'u ma u bɛ se k'u bolo yɛlɛma cogo min na ko nka maa 7 min nalen filɛ nin ye olu t'u jagoya u b'u ɲininka n'a ka di mun ye u ka taa yɛrɛ fa jamana kɔnɔ sira bɛ d'u ma nka mun bɛ fɛ ka to Uranda jamana kɔnɔ ka baara kɛ olu bɛ o bisimila maa 7 min nalen filɛ
dɔw b'a la minnu yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛna u fa jamana kan sira dira u ma ko nka a bɛɛ lajɛlen na farafina jamana mɔgɔ 250 uranda kan ka o de bisimila minnu bɛ bɔ Ameriki jamana kɔnɔ ka se ka baara di olu ma. Guinée équatoriale jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa denkɛ arla k'a fɔ ko jalaki bina ale kan ko a ye jamana cakɛda ka pankolo dɔ feere ni ka a musaka kɛ a yɛrɛ dufa kɔnɔ. Arla k'a fɔ jamana ɲɛma ni o ye Ursulan Obiang Nsu ni o ye denkɛ in ye ko a ye baara mun kɛ sɛgɛsɛgɛliw de kɔnɔna la o y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka sanfɛsira mun bɛ yen nɔ ni o ye compagnie aérienne ye Seiba Intercontinental ko a y'o pankolo dɔ de feere. Kibaruya in a bɔra ka bin u ka kiiri tigilama ɲɛmaa dɔ yɔrɔ maa mun ni ale b'u ka sanfɛ kiiri Cour suprême a ka bolokan kunnafoli ko bunakun kan ale de ni kibaruya in bɔ ka bin ka kɛ ni tarata don in k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa denkɛ ni a bɛ san 50 la ko jalaki bina a kan k'a fɔ ko a ye nin pankolo in feere ko san 6 kaso kiiri tigilamɔgɔw bɛ o de ɲini ka o da kan n'a ma se ka pankolo in ka a nafolo bila a nɔ la. Algérie jamana ɲɛmaa Abdulmajid Tebboune ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye dan siri jamana premier ministre Nadir Larabaw ka baara la ka sanga ni maa in ni ale tun bɛ premier ministre la ka kɛ ni novembre kalo ye san 2023. Premier ministre a gɛnnen ka bɔ a nɔ la communiqué mun ni a bɔra jamana ɲɛmaaso yɔrɔ ko maa mun bɛ bila ka se ka a ka farancɛla fanga latɛmɛ n'o y'a ka intérim ye o de ye jamana bayɛlɛmali so o ministre Sifi Girɛbu ye nka nin waati in na premier ministre gɛnni kun jumɛn de don ɲɛfɔli ma kɛ maaw ye o kan. Japon jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ka sanga ni kunungo ye ko funteni da kun bonyana kosɛbɛ Japon jamana kɔnɔ fo ka taa se degré 35 ma o ye funteni kɔdan ye ko nin ye waati ye u ka météo maaw olu ye kibaruya mun bɔ ka bin ka yɛrɛ k'a fɔ ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛ mɛ ka gɛlɛyaba lase Japon ka denw ma ko nin ye funteni dagosi ye diɲɛ kurukara kɔnɔna la a funteni ɲɔgɔn ma ca bawo k'a bɛ ka gɛlɛyaba de ta ka ɲɛsin Japon ka denw ma an bɛ don min na ko bi. Ukraine jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko irisikaw ye susuli dɔ da Ukraine kan susuli mun n'a kɛra sababu ye ka maa 14 k'o bɔnɛ a nin na ko in kɛra ka sanga ni bi alamisa sɔgɔmada joona joona in ye. Irisilakaw k'u y'u ka misili ani doronin dɔw ko o fili Ukraine faaba Kiev kan ko n'a kɛra sababu ye ka u ka soba dɔ ka o bin so mun ni étage 5 kun don wa yɛrɛ la k'a fɔ ko so in kɔnɔna la nanzarala tɔnba o Union européenne olu ka dagayɔrɔ dɔ tun bɛ soba in na o de la nanzarala jamanaw olu ye susuli in kɔn ko olu ma jɛn n'a ye bawo ko baara mun kɛra baara ɲuman tɛ ani ko fo ka taa se anglais ka lasigidenso o fana tun bɛ immeuble in na immeuble mun na susura Ukraine kaw fɛ yen nɔ Russie jamana fintigilakaw fɛ. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan maliden mun bɛ yen nɔ ni o ye El Bilal Touré ni ale ye senandolancila ye ko a taara Bekistas kɔnɔna la an bɛ waati min na ko bi a tun bɛ dolan tan Atlanta de Italikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ka sanga ni tarata don ye ko Turki senandolanci jɛkulu ni o ye Besikta ye olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna maliden k'a bisimila maa mun ni a susanga bɛ san 23 a yɛrɛ k'a fɔ ko maa in ale ye formation kɛ Bamako yan AFE kɔnɔna la El Bilal Touré a ye match 17 de kɛ Italikaw ka senandolanci kulu in kɔnɔna la wa a ye 30 don ko nin waati in na Turki club in u ɲɛ b'a la k'a fɔ ni a nana a bɛ sɔn ka kɛ nafaba ye Turkikaw ka ɲɛfɛlan fan fɛ senandolanci bunakun kan. Joliba olu kan ka u ka ɲɛma ka sigi ka sanga ni sibiri nata in ye an ka senandolanci jɛkuluba in Bamako kɔnɔna la yan nɔ joliba yɛrɛ k'a fɔ ko sibiri don u ka ɲɛma kura u ka kalata kan ka kɛ maa jumɛn de bɛna kɛ joliba a ɲɛma kura ye a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 5 olu de kɛn bɛ k'u kan bɔ joliba ɲɛmaya nɔfɛ maa 5 mun kɔnɔna la ni u caman dɔn bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan ni maa mun bɛ yen an bɛ don min na ko bi Tijani Mejan Ɲanbele jɔn bɛna bila ale nɔ la a yɛrɛ la k'a fɔ ko o maa ninnu na Burama Tarawele b'a la n'a bɛ wele ko Alaka Burama ni ale ye joliba yɛrɛ kapitɛni kɔrɔ ye musolaka b'a la ni o ye Jinabu Sanogo ye ni ale ye basketkɛla muso kɔrɔ ye ani fo ka taa se Mohamed Sako ale tun ye fɛn mun ye joliba o maa fɛnɛ ye
joliba basketkɛlaw ka maa kun don fo ka taa se Lasana Fane ni ale fana ye an ka senandolancila kɔrɔba ye ani fo ka taa se Basalifu Sila ni ale ye sɔrɔnalidɔbaga ye avocat don wa ale biro mun bɛ an bɛ don min na ko bi ale kun ye o ɲɛmaa dankan ye ni maa duuru in olu de kɛn bɛ k'u kan bɔ joliba ɲɛmaya nɔfɛ nka jaabi bɛ dɔn sibiri don maa mun ni ale bɛna sɛbɛn sɔrɔ maa duuru in na ka kɛ joliba a ɲɛmaa ye. Ligue des champions o tirage au sort kɛra a yirala k'a fɔ tirage kɔnɔna la poule mun ni maaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔn bɛ a la bi o de ye Barça ale ka poule ye. Barça ani Paris Saint-Germain olu ye ɲan sɔrɔ bakuluba kelen na u ka bakuluba maaw tɔw bɛ tali kɛ Olympiakos b'a la, Francfort b'a la, Copenhague, Chelsea, Bruges, Slavia Prague ani fo ka taa se Newcastle ma. A yirala k'a fɔ maaw ye jɔn bɛ ka senandolantan mun kɔnɔ nin ko in na o de ye Barça ani Paris Saint-Germain ye ko o dolanci a bɛ sɔn ka kɛ dolanci gɛlɛnba ye wa diɲɛmaa bɛ ka o kɔnɔ kosɛbɛ. Real Madrid ale ka bakuluba kɔnɔna la Real ni Manchester City ani fo ka taa se Juventus de Turin ani Marseille fo ka taa se Faransikaw ka Monaco, Liverpool, Benfica ani Olympiakos fo ka taa se Kairat Almaty olu ni Real Madrid olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bakuluba kelen kan diɲɛ kuru kara ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ Ligue des Champions. Ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruyaw la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin sanga in na ka da aw tulo kan aw mun kun sɔgɔn bɛ ja ni ka kunnafoni sira n'an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to jani na kunnafoni bɛ to sen na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ débat politique o kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ a k'an bɛn jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45